Bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi
i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan mara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔsɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔsɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. لبيك اللهم لبيك En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. لا شريك لك an filɛbaw ani an lamɛnbaw Bamako cɛ n'a muso Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye nanzarakalo n'o ye novembre ale tile 7 ye bi ye san 2025 an ka kibaruyaw bɛna tali kɛ Mali chauffeur olu ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye chauffeur bɛɛ lajɛlen de don bolimafɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ maa ta kɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen chauffeur ye gouvernement ɲɛma anu ye ɲɔgɔn ye u kumana u ye ɲɔgɔn faamu k'an bɛɛ fana u y'o da ɲɔgɔn ye min sɔrɔla o kɛnɛ kan an na dɔ ɲɛfɔ o la bi sɔgɔmada in na Gawo gouverneur ale ye Gawokaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ nin waati min bɛ bi bi na n'o ka gɛlɛn kosɛbɛ kangarida a y'o fana kɛ tajiko a kana ta ka taa feere n tɛ san sɔngɔ la camion dɔ o kɔni binna ba kɔnɔna na min ye kangabakaw fɛ yen
camion yi ana kɛ bac de kun kan k'ale tigɛ a fɛrɛ kɔni y'a bila a taara i da ji la préfet n'a ka maaw olu ye wuli ka jɔ kɛ kucalakaw fɛ hakili jagabɔ baaraw bɛ sen na min ye kuranko dɛsɛ o kumaw fana bɛ an ka jamana fan caman wolomasiri tabaw b'u ka wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa basigi ni lafiya bɛ na cogo min na kunun ko kamerunikaw fɛ fala ye san 82 a ka prestation de serment tun bɛ yen kunun Tchadikaw fɛ sa ko kabila 2 karila ɲɔgɔn na maa 33 o de nin bɔra o ko senfɛ nin y'an ka kibaruyaw la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna mun walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Fala sɔgɔma in na an bɛ musow fo n'an ko musow an ko an baw n'an ko musow an ko an tɛnɛmusow n'an ko musow an ko an kɔrɔmusow n'an ko musow an ko an balimamusow fala ye wa n'an ko musow an ko an denmusow n'an mɔdenmusow fala ye n bɛ musow fo bi cɛsiri ni timinandiya kɛlen don minnu taala ye su ni tile n bɛ musow fo bi minnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a dogolen tɛ fan si fɛ ka kɛ ni denbaya ale la hinɛni ye fala n bɛ musow fo muso minnu kɛra basi naani ye ka sabu kɛ mun ye don o don olu de bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa bɛɛ bɛ taa k'olu de fana to u ka cɛsiri n'u ka timinandiya ala k'a kɛ u denw ma sini ɲuman sɔrɔli ye u ka tɔw olu da fala ye n'i sɔnna furu la fala ye kana taa mori fɛ yen kana taa kitabutigi fɛ yen kana taa doma fɛ yen kana taa soma fɛ yen kana taa hali ne yɛrɛ fɛ yen n yɛrɛ bɛ to ka koloni wuli sa o ye fala ye a to ka na a garisɛgɛ fila fɛ yen n'a ɲɛnabɔra o don n'a ma ɲɛnabɔ ne ka 1000 bɛ to kun dɛ ne ta ye 1000 ye fala ye muso minnu bɛ jani kanu a ka ca dɛ dɔw ni bɛnna bi fajiri jiginnen an k'u fo nka fala ye musow fo cogo o cogo kana ɲinɛ dutigiw kɔ baden ye dutigi ye ko bɛɛ bɛ ko ba min na baden ye dutigi ye kunkolo mana dimi ba kalandayɔrɔ ba selimafini ba selimasaga ba du nasɔngɔ ba fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ba min na an bɛ baw fana fo fala ye bamakɔ yan n'i m'a fɔ papa a ti faamu ko bɛɛ n'a kɛcogo don anw ye sewuka ye an tɛna se ka fili an yɛrɛ ma sabula k'an sigira bamakɔ fala ye nin ye an dongani ye k'an bɛ jaba fo fala ye filaw bɛ yen dɛ nka ale kɔni ka filafile lankolon tɛ kumasi k'a sidibe a sal k'a n'a balimakɛ n'o ye basaka ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn fala ye filaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'u fo kɔrɔ b'a la o sijo yɛrɛ tɔgɔ dalen don filamuso la yɔrɔ an tɛna se ka hali n'u ma fɛn d'a ma sa an tɛna se k'u tɔɔrɔ kosɛbɛ n tɛ jatigilakaw b'an kɛrɛfɛ yan olu ye sabu dogolen maaw ye olu nana sabu ɲini bamakɔ komoribo siribe k'a ni sɔgɔma ka kapitɛni de kɛ olu fana ye yafoyilakaw ye fala ye nin y'an donkan ye fala ye ko kibaruyaw y'a yira k'a fɔ bɛnbɛnbɛn ni janfa min kun sigilen don mali kama k'a ma se ka sira sɔrɔ kunna sini n ko fala ye ne bɛ televizɔn filɛ la n taara bɔ renouveau télé kan u ka jɛmukan dɔ bɛ yen ko foroba baro min ye jalo ye ale bɛ baara kɛ renouveau la ani an yɛrɛ kunnafonidiɲɔgɔn Yusuf Sisoko alternance ale ye kunnafonidi ɲɛmaa ye ka taa fara Isa Kaba kan u tun bɛ ka jɛmukan dɔ kɛ a tɔgɔ ye ko foroba baro fala ye foroba baro in kɛnɛ kan maa min kun wele n'o fɛ o ye minisiri kɔrɔ seko ni dɔnko minisiri kɔrɔ Sheikh Umar Sisoko ye fala ye Sheikh Umar Sisoko ka laseli senfɛ tiɲɛ don baabu in ye heure 1 ni kɔ bɔ a ye fɛɛrɛ min ye an ka jamana gɛlɛya la a n'a hakilina ye min ye a ye min sɛbɛn
kabini san 2021 k'a di transition mɔgɔw ma a y'a kunnana kuma fɔ Cheikh Umar Sisoko ko k'an ka bana fura ye min ye ale fɛ yen an ka sɔn bi komini fɛn fɛn b'an bolo fala ye denmisɛnw ka ta ye u ka labɛn a sara bɛ se ka bɔ jamana kun a kɛra cogo o cogo min ye basigibaliya in ye n'o denmisɛnw labɛnna a bɛ se ka kɛ ka u kunbɛn Cheikh Umar Sisoko y'i da don ala fala ye k'a musaka ko bɛɛ lajɛlen fɔ Isa Kaba y'a ɲininka ko kuma ko balakacu min filɛ n'an dala nin ye n'o ye tajiko in ye nin ye a ko nin tɛ bila ko ye koyi ko nin labɛnna a mɛnna ko waati dɔ la u tun b'a fɛ ka jamana in kɛ Sudan de ye ka siyaw kungari ɲɔgɔn na ka kabilaw kungari ɲɔgɔn na ka maaw fɔ ɲɔgɔn kɔ ka basigibaliya wuli Cheikh Umar ko k'a kana bala n'a fala ye wulikajɔ min filɛ senna nin ye u bolo sen ko n'an ye iya de ye kuluba dɛ Cheikh Umar Sisoko ko ten ko y'u ka laɲini ye o kɔfɛ an ka jateminɛ jɛkulu dɔw bɛ yen olu ye ja dɔ ci an ma ja in kɔnɔna fala ye baara in kɛra novembre kalo in tile 2 n'i ye ja in ye ja in kumakan b'a fɔ k'an ka waso an ka ɲagari n'an ka wolomasiri tabaw ye fala ye ko an b'a kalama k'a fɔ ko Mali binni Mali cili ko a kun labɛnna tile 45 yanni kɔdiwarikaw ka kalata cɛ kalata min kɛra octobre kalo tile 25 tɛmɛnen in na k'an a yɛlɛma k'an b'o kalama wa ko Mali jugu u n'u dɛmɛbaw u ni maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka baara kɛ k'u kun ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati ka Bamakɔ lamini ni Bamanci jɛkulu ni Ninjuga walekɛbaw ye a laɲini tun ye min ye fana dugu wɛrɛw tun bɛ an fɛ yan i n'a fɔ Lɛrɛ ka taa se Kidali ma Menaka yen yɔrɔw fana bɛɛ lajɛlen na labɛn kun kɛlen don yaasa min ye Bamanci ni Ninjuga walekɛbaw ye u bɛ se ka yen fa ko min ye jɛkulu 2 in ye a fɔlɔ o tun ka baara o ɲɛmaya tara ka di Jinim ma n'o ye Iyad Agali ka maaw ye olu ka se ka don Bamakɔ kɔnɔ ka Bamakɔ n'a lamini ka basigibaliya wuli ka Bamakɔ bi filanan o ye jɛkulu min ye o ye FLA ye FLA in ale ka baara ye mun ye ka Kidali ka wulikajɔ kɛ sabula ale caman ye Bamanci walekɛbaw ye olu de sa fala ye maa maa bɛ yen k'o ye Bamanci wale kɛ Libikaw fɛ yen k'o y'o kɛ Ukrainekaw fɛ yen ka taa fara min ye Algérie yɛrɛ kɔnɔna kan musaka caman de tara ka di olu ma yaasa kɛlɛ u bɛ se k'a boloda cogo min na Mali ale kɔnɔna na ko maaw y'a la kɔlɔsi k'a ye k'a fɔ nin waati laban in na Sikaso fan fɛ Jinim maaw cayara yen maaw y'a la kɔlɔsi k'a fɔ Kɔlɔnjɛba k'a daminɛ Kɔlɔnjɛbala ka na min ye Kajana ka se fo Sikaso ka taa se fo Kajolokaw fɛ yen k'a daminɛ Sikaso ka na Welesebugu ka na se Sanankɔrɔba k'a ta ye ka taa Sibi Narena Kangaba ko nin bɛɛ lajɛlen Mali ni Guinée dancɛ la ko nin bɛɛ lajɛlen tun falen don Bamanci Ninjuga walekɛbaw la su ni tile yaasa min ye kɔdiwarikaw ye olu ka bɛnbɛnbɛn mun kun kɛra olu fɛ yen ko ka o ko kunbɛn n'i ye waleya in ta k'a lajɛ ja in na fala ye u ko yanni Kɔdiwari kalata cɛ min ye u ka maaw ye bɛɛ lajɛlen balila k'a ye ten k'a fɔ ko min ye Mali Bamanci Ninjuga walekɛbaw sina ka na caya ten fa bɛɛ lajɛlen fɛ suko ni tile dugujɛ bɛɛ lajɛlen tun b'u dɔn ni jamana kɔrɔnfɛnfa ye nka nin waati na u nana kɛ ka worodugu fana fa tewu service de renseignement n'o ye Modibo Kone n'a ka maaw ye a kɛra sa da bɛ olu ye sunatiw ye u ye mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ Bamanci jɛkulu ninnu maa 500 kɛlɛkɛcɛw denmisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ yen n'u si b'a daminɛ san 14 ka na se san 25 ma u nana n'olu caman de ye FLA maaw olu fana min ye Mali ni Laginɛ furancɛ la ni Mali ni Kɔdiwari furancɛ la u ye kɛlɛkɛcɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na don dugumasiraw fɛ ko nin baara bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ ko yɛlɛma maa tun b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ ko min ye kɔdiwarikaw ye a kun fɔr'olu ɲɛna ko n'u m'u kɔlɔsi ko baara dɔ bɛ nana kɛ Mali la k'a bɛ sɔn k'u ka kalata ɲami fanga sinamatɔn kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye n'u bɛ kɔdiwarikaw fɛ yen k'u ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ lajɛ in a kɛra dogodogonin dogo la Kɔdiwari kɔnɔna na tile 3 ka kɔn min ye Kɔdiwari kalata ɲɛ lajɛ in laɲini tun ye mun ye o ye dɔrɔn k'a lajɛ min ye Kɔdiwari ye ale ni Bamanci wale ale ni fanga sinamatɔn maa minnu bɛ yen politikimɔgɔ minnu bolilen don ka bɔ Mali kɔnɔ pewu olu bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa fɛɛrɛ ka sigi sen kan n'a ma ɲɛ ko waleya minnu bɛ sen na kɛnɛ kan n'olu sera ka ɲɛnabɔ u bɛ na se ka fanga ta cogo di ka baara kɛ cogo di nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen o kun sangalamacilen don bɔlɔlɔ siraw fɛ
maaw fana fɛ minnu tun b'a di su ani tile waribaw bɔra ka di maa minnu ma yaasa u ka se ka nin baara in kɛ zini min ale kɔni kun taara sa ale ka kɛ kɛlɛkɛla ye maa politikiman ninnu k'u dogo o kɔfɛ dolari wari caman o de bɔra ka di nin ko in senfɛ terroriste zini maaw u kɔni donna sa min ye kɔriwari yan fan fɛ ka bɔ moritanikaw fɛ yen u nana pankuru na ka jigin ni u ye u kana motow la ka don mali ale kɔnɔna na ko min ye mali worodugu yan fan ye bɛɛ balila k'a ye kalo laban ninnu na a sina ka fa ten tewu bamanciwale ni juguwale kɛbaaw la u bɛɛ lajɛlen u ye groupe whatsapp dɔ fana sigi sen kan ka baara kɛ o kɔnɔna ka kibaruya diw kɛ kibaruya minnu bɛ yen n'u kun ɲɛna ko maa t'a kalama fala ye jaaja u bɛ nin bɛɛ la min ye moribo kone n'a ka cɛdenw ye olu ye nin kibaruya bɛɛ lajɛlen salo cɛw k'u sigi ni a ye gouvernement mali o y'a mɛn min kɛ k'a fɔ ko ni bamanciwale ni juguwale kɛbaa jamabaden donna mali kɔnɔ u fɔlɔla ka mun kɛ fala ye u ye taji tigɛ fɔlɔ an ka dugumisɛnw n'an ka dugubaw la u ye taji gouvernement ko ka taji feereli dabila togoda duguw bɛɛ lajɛlen na bamanciwale ni juguwale kɛbaaw bɛ yɔrɔ minnu na o la sa droniw de wulila sa ka taa u sɔrɔ yen badɛbɛ dasili k'o da u ka su ani tile u nana fereke dugudenw na yɔrɔ caman na ka musaka boloda dɔw labila dɔw ye yaasa u bɛ se ka dugu yɔrɔ sɔrɔ cogo min motow u nana kɛ taji tɛ sɔrɔ u ka motow kɔnɔ min kɛ n'u ye dugudenw min u b'o gosi ka bɔ moto kan k'u ka moto minɛ a la bamanciwale ni juguwale kɛbaaw nana ye fana k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji feerew kɛ u y'olu caman ɲini k'a fɔ k'u ka taji bɔ u yɛrɛ ko k'a t'u bolo o de nana yɛlɛma sa ka kɛ sitɛriniw bingali ye ka ɲɛsin olu ma a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u yɛrɛ ka se ka taji sɔrɔ u yɛrɛ ye fɔlɔ a filanan ka se ka taji ta ka se k'a feere dugudenw ma u ni dugudenw minnu tun bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na kosɛbɛ waleya in bɛɛ lajɛlen mali ale service renseignement y'a jira k'a fɔ ko ale tun b'a bɛɛ kalama min ye droniw ye olu de kɔni ye ninnu kɔni bɔrɔntɔli daminɛ sa su ani tile bombardement tɛ bombardement ye bamakɔ n'a lamini min ye fugakɛnɛ k'o sigi sen kan sunsunfin ani wulikajɔ wɛrɛw molomasiri tabaw ɲɛmaw ka tila fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka baara sigi sen kan su ani tile min ye armée ye yaasa a bɛ se ka lafiya don cogo min maa ninnu caman bɛ yen u kɛlen ka waleya in kɛ bamakɔ ta o ma jaw la min kɛ a caman y'i senfa ka moritani magɛn tuguni o la sa u yɛrɛ kun y'a yira sa k'a fɔ ni ko kun ɲɛ sɔrɔla fala ye déclaration ba de kun kan ka kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ye bamakɔ minɛ nka komi bamakɔ ma se ka sɔrɔ wulikajɔ a bɔra a ma pewu u segir'u kɔ u bɔra yɔrɔ min dɔw sera ka segin ye maa 500 min donna a tɔ tora min a tun tɛ maa 200 bɔ min ye mali gouvernement ye nin wulikajɔ nin fɛn fɛn lajɛlen kɛra fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira sen kan u ye waleya fɛn fɛn kɛ whatsapp groupe caman bɛ yen bi olu kɔlɔsilen don gouvernement ko a tun bɛ nin bɛɛ kalama a daminɛ fo ka taa se min ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ma bi ko min ye bamanciwale ni juguwale kɛbaa minnu donna Côte d'Ivoire fɛ n'o ye maa 500 ye ko a tɔ tɛ bɛrɛ ye laginɛ sira taw olu bɛɛ lajɛlen bɔra baara la pewu wulikajɔw senfɛ minnu tun b'a fɛ ka sikaso sira fana minɛ olu fana ka siraw fana tigɛra u la sisan boli de dabɔra sa ka bɔ sikaso ka taa kucala ka tɛmɛ kuri fɛ min ye banamani ɲore ka taa se fo moritanikaw ka fasalakaw fɛ yen yaasa u bɛ se k'u dogo yɔrɔ min o baaraw de bɛ sen na min ye moritani dugu min bɛ yen n'u b'o kɔnɔ bi a bɛ fɔ o ma ko butalayi butalayi in yɛrɛ amadu kufa kuma dɔw la ale tun bɛ ye o yɔrɔ in na kuma caman wa n'i ye ko in jateminɛ jɛjugu kalabaa ninnu waleyajugu kɛbaa ninnu u tun bɛ min kɛ fɔlɔ ka su ta ka taa n'a ye armée ale ma sɔn o ma zen ale kɔni ye bunteli kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ hali minnu ko k'u bɛ su ta a ma olu to o la sa nin waati in na u ni maa minnu jɛra ka bɛnbɛnbɛn in kɛ u ni maa minnu jɛra ka baara in kɛ u y'a kunnafonidi ko di maa minnu ma fala ye olu de bɔli daminɛ sa tele la sa k'a fɔ ko ayi ko jirim tɛ se ka bamakɔ minɛ cogoya si la k'a se t'u ye a minɛn t'u bolo a fɛɛrɛ t'u la mali armée ka girinnu ye bi a ka girinnu ye sini o suma k'o dugumajɛ o jamana kelen maaw olu t'u ka u ka duguden minnu bɛ mali kɔnɔ yan k'u ka waa wɛrɛ k'u ka kasa ta ka taa k'u ka mobiliw ta u ka don avion kɔnɔ k'u ka mali bila o ma taa yɔrɔjan fala ye kunna sini ko dɔrɔn min ye lamɛrikɛnw ka maaw ye u bɔra k'a jira k'a fɔ ko mali armée ye san sɔrɔ nin ko in mali kana taa nin fɛ fala ye mali kana kala don i ɲina ka bɛn ni nin ye fiyewu kɛlɛ fɛɛrɛ de don hali ni amɛrikɛnw kan ka sigi ka fɔ kɛ u bɛ fɛn dɔ kɛ min b'i kunkolo ɲagami ka sɔrɔ k'u sago sɔrɔ nin waati in na an ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ min kɛ a faamuna jamanadenw yɛrɛ ko ka olu de fo fala ye maa minnu ye ja in bɔ u ko ka mali jamanadenw de fo ko sabula
n'olu kun kelekɛra fanga bɛ bi n'olu tun wulila k'u ɲagari k'u ɲɛsin fanga ma maaw tun bɛ yan ka ban minnu labɛnnen don o de la fala ye an b'a fɔ an ka diinɛtigiw ye an b'a fɔ an ka wajulukɛlaw ye an b'a fɔ an ka karamɔgɔw ye an b'a fɔ an ka jamana marabaaw ye an ka hakili to an yɛrɛ la waati dɔ a bɛ kɛ yen na k'i bɛ ka ko dɔ kɛ k'i bɛ k'i ka diinɛ lafasa a bɛ taa wolo fɛn o fɛn na i t'a dɔn tuma min na kow ka kala an ka an yɛrɛ minɛ an ka se an yɛrɛ la an k'an ka alabato kɛ an k'an ka batow kɛ an k'an ka baaraw kɛ an k'an ka cɛsiriw kɛ an ka hakili to an yɛrɛ la ni jamana ka kala foyi man dɔgɔ i ɲumankɛtɔ yɛrɛ i yɛrɛ bolo k'i bɛ ka ɲuman kɛ dɛ o b'a sɔrɔ e taara jiwoyo fɛ a mɛnna donc nin waati in jamanadenw ko k'olu de fo olu de ye faamuyaba kɛ fala ye dɛ est-ce que b'a dɔn tubabu ninnu tun bɛ min kɛ 2012 ninnu na olu t'a dɔn ko o kɔrɔla o 2012 ja 2-3 Bamako tun bɛ ɲagami maaw bɛ wuli k'u kɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ bɛɛ bɛ fereke nka bi ala barika la maaw fana bɛ yen minnu fana bɛ ɲuman ni kolon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na hakili sigibaw bɛ yen maaw bɛ laseli kɛ maaw ye wulikajɔ kɛ mɔgɔw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tɛ fala ye ko in ye min ye i yɛrɛ ka kɛ yen fɔlɔ waati min na nin bɛɛ bɛ ka kɛ i b'a dɔn ko maliyɛnw ka préoccupation ye min ye an ka taji sɔrɔ walayi Bamakɔ kɔnɔna 100 sarada la denmisɛnnin min tun bɛ taa taji ta yɔrɔ i b'a da dɔn 70 non seulement u bɛ tile u bɛ si ye u bɛ tila ka tile ka tila ka si ye f'a dɔw y'a yɔrɔ yɛlɛma k'a kɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ y'u bolo donc bi i ye sɛgɛsɛgɛlikɛla fɛn fɛn ta fala ye i ye kɔlɔsilikɛla fɛn fɛn ta anw ka groupe don anw ka groupe tɛ o maa bɛ yen bɛɛ ko ko armée malienne de y'i jɔ a jɔyɔrɔ sabula ko min kunbɛnna a kunbɛnna kunbɛn waati la n'a kunbɛn cogo la n'a kɛcogo fana ɲɛnɛma la o ka fɔ sɔrɔdasiw ye o ka dɔn fan filanan ye min ye sotarama mobilibolilaw n'o ye chauffeur ye fala citernitigiw u fana sɔnna ko n'a gɛlɛya bɛɛ ka taa taji ta ka na yaasa mankan kana wuli Bamakɔ kɔnɔna Mali fan caman fɛ bi hali bi n bɛ segin a ka fala ye gouvernement an b'a ɲini aw fɛ ala kama kira kama a y'a hakili to Segu la a y'a hakili to Sana a y'a hakili to Bilala a y'a hakili to Kucala la a y'a hakili to Moti la nin y'a kalo kelen ye taji tɛ ka don yen fala i ye maa mankan mɛn i y'a duguden dɔ mankan mɛn ka bɔ ka mankan ci hali y'a dɔ ye bɔlɔlɔ kan ka fɛn wɛrɛ kɛ donc sisan gouvernement k'a lajɛ u fana ka taji min bɛ se ka taa don u fɛ yen u k'o lajɛ an bɛ min fɔ ka fara o kan ni kalan bɛ se ka taa ntɛnɛn a fɔ waati ɲuman ye sisan ye n'a tɛ se ka taa ntɛnɛn a fɔ waati ɲuman ye bi ni sini ye u kana ntɛnɛn sufɛla kɔnɔ k'u bɛ t'u sigi télévision na 20h journal maaw taalen u da k'u denw labɛn ka fɛnw kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko kalan tɛ ou bien ko kalan bɛ yen le 10 n'a bɛ se ka kɛ kabi sisan gouvernement ka labɛn kɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an kɔni ɲɛ bɛ min na ni Mali fan bɛɛ don a tɛ se ka kɛ fo ni taji taara yɔrɔw la dɛ ka taji don Moti k'a don Segu k'a don Kucala k'a don Bila k'a don yɔrɔ minnu bɛ olu siraw fana fɛ fala ye ka bɛn ntɛnɛn ma n'o sera ka kɛ kalan bɛ se ka ta sabula an bɛ ka kibaruya minnu sɔrɔ kuran yɛrɛ t'a yɔrɔ dɔw la tuguni donc gouvernement k'i hakili to o la Segu Kucala San Moti Bila an'u bolomada dugu bɛɛ lajɛlen degun bɛ nin bɛɛ ka tajiko la bi min y'i ta fɔ min m'i ta fɔ degun bɛ fan bɛɛ fɛ su ni tile an ka telefɔniw falen don weleli la wa weleli tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko anw bɛ k'a sɔrɔ yan fala ye wagati bɛɛ ko olu dun donc gouvernement k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan olu fana ka taji sɔrɔ o bɛ ɲɛ nin ye an ka kado ye kado min ni an bɛɛ lajɛlen ta don sɔgɔmada in na fala ye sabula an bɛɛ niyɔrɔ b'a la jamanadenw chauffeur gouvernement an bɛɛ lajɛlen taji min bɛ ka na an kana ɲinɛ k'a fɔ mɔgɔw u bɛ ka taa ta taxi ni joli de cɛla ka na n'a ye an k'a minɛ ka ɲɛ fala ye fɛɛrɛ fana ka sɔrɔ bidɔnko in na parce que an y'a ye k'a fɔ bidɔnko gɛlɛya a fɛɛrɛ jɔnjɔn u k'a ɲini a bɛ se ka ɲɛ cogo min taadi bila u ka fɔ mɔgɔw ye sabula a fɔra ko papier ka di nka min ye kalabankɔrɔkaw ye olu ko k'olu ka papier dili jɔra papier di k'a fɔra ko a kana di olu fɛ yen kurun bolila minnu bɛ cɛncɛn bɔ ba kan yen
olu tɛ ka taji sɔrɔ Kalabankɔrɔ boulangerie fana olu fana ye jɔli daminɛ fala ye donc gouvernement k'i hakili to a la fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi bidɔnko la walima taji bɛ se ka taa di mɔgɔw ma cogo min na u ka yɔrɔw la u k'o fɛɛrɛw fana jateminɛ baarakɛyɔrɔw kana jɔ sabula maa dɔw fana dayirimɛ de sirilen n'o baara la olu fana bɛ baara kɛ u b'u ka denbaya balo n'o wariw n'o musakaw de o fana ka jateminɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la gouvernement yɛrɛ ka to ka kuma fala ye u ka to ka bɔ ka kibaruya di mɔgɔw ma u ka to ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye u bɛ mɔgɔw fari foni u bɛ fɛn minnu bɛ kɛ réunion ninnu na fala ye u k'a fɔ et puis sisan an bɛ yɔrɔ min na Radio Mali télévision journal min bɛ kɛ 20h u k'a kɛ bamanankan ye tubabukan ta yen dɛ u k'a kɛ bɛnɛgɛ mɔni dɔ ye ka bila kɛrɛfɛ ten n'a miniti 15 don u ka tubabukan fɔ o kɔnɔna na jama b'a sigi ka waati minnu kɔnɔ u k'a kɛ bamanankan ye kunun ko télévision na premier ministre ka kuma bɛɛ bamanankan a bɛɛ mɔgɔ y'a lamɛn kunun a bɛɛ bamanankan o don président ka kuma bɛɛ lajɛlen ye bamanankan an bɛ t'o falen na cogo di a ye tubabukan dɔ laban a k'o kɛ miniti damadɔ ni bamanankan a ko wagati ba dɔw ma mɔgɔw jama fanba bɛ min lamɛn parce que o de ka di mɔgɔw ye o a sera an ka kan ninnu fana don ba la koyi kɛlɛ tɛ kɛ ni walikan ye o n'aw bɛ fɛ ka walikan fɔ a bɛ walimɔgɔw wele a b'o fɔ olu ɲɛna ye o wagati bɛ yen u bɛ tɛmɛ job ninnu b'o baara la o bɛ se ka tɛmɛ nka jama fanba sigilen don tuma min na ka kibaruya ɲini kibaruya fanba ka taa k'an ka télévision nationale la tubabukan ye a kan ka yɛlɛma a sera yɛlɛma ye a kan ka falen bi na a kan ka falen an k'an ka kanw don ba la an ka jamanadenw ka bɔ kunnasiri la tuma o tuma mɔgɔ de bɛ ɲininka u ye mun de fɔ nin y'an ka cadeau ye bi an bɛɛ ta don an fana kan ka falen minnu kɛ an fana bɛna olu kɛ fala ye dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Wolomasiri tabaw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka fala ye armée ale ye mission wulikajɔ belebeleba kɛ ni pankuru ye ani dugumacɛw Kajana ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛ kunun ko n'o ye novembre kalo tile 6 ye lazara tileganfɛla waati min ye bamacɔlen ka wale kɛbaa dɔw kun dogolen don k'u bɛna jan da taji natɔ ɲɛ don ɲɛnakaw olu fɛ yen UN ale ni Besina nin bɛɛ lajɛlen ye dugu ye Kɔlɔnjɛba kɔnɔna na min ye armée kɔni ye bunteli kɛ sanfɛ cogo min kɛlɛkɛcɛw ye maa bolitaw fana kunbɛn dugumana na o cogoya kelen na Wolomasiri tabaw ko nin baara kɛcogo ɲuman ko k'a ma an ka cɛdenw fo min ye taji fana ka se ka o lakana ka lasa seyɔrɔ la
dugudenw ka lafiya kɔnɔna k'o de y'u ka baara ye yaasa ka se ka maaw olu bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min jamana fantan naani k'o baara min bɛ sen na min ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'u fo o la wulikajɔ ni cɛsiri a baara kɛcogo ɲuman na tuma bɛɛ fala ye nansaraw ka donita jɛkulu dɔ bɛ yen ko sema CGM olu tun ye bataki dɔ ci u n'u baarakɛɲɔgɔnw ma bataki nana a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ kɛlen k'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ sa bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a la ko nansaralaka ninnu ko k'u tɛna na fɛn wɛrɛ ta ka kɔgɔji ka tuguni ka na n'a ye Mali jamana kɔnɔna na kɔgɔji dun ta anw fɛ yan min ye maa caman y'i ta fɔ a la ko nin y'an salen ye k'an ka minɛnw tɛna tuguni o hukumu kɔnɔna na sa min ye premier ministre ye n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a y'a ka minisiri 3 wele kunungo primature la Aluseni Sanu Musa Galabu ale ni Madina k'u kana maa minnu bɛ yen n'o ye jɛkulu ɲɛ a bolofara min b'an fɛ yan u k'u wele k'u ɲininka u ka hakilina ɲɛf'u ye o de la sa olu ka bolofara ɲɛmaa min b'an fɛ yan u ni an ka minisiri 3 ninnu sigira ka kuma dir'u ma k'u dantigɛ fala ye min ye chargeur ka ɲɛmaaw tun b'a kɛnɛ kan n'o ye ba sila n'a ka maaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ani ni chargeur ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kuma bɔlen ka bi jɛkulu in ɲɛmaa min b'an fɛ yan n'o ye Ahmed Si ye a ko ko gafe min bɔlen filɛ nin ye fala ye k'olu ka gafe yɛrɛ kun ko kɛnɛma gafe tɛ k'a kɛ kun ye u ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko k'a di olu de ma ko ka ɲɛfɔli kɛ u ye sabula olu ye mun ye o ye u bɛ mɔgɔw ka minɛn ta n'i ye minɛn san nansara jamanaw la olu b'a ta Kouaji ka na n'a ye ka se Dakar n'a sera Dakar a bɛ fɔ ko ka taa n'a ye ko fo ka taa se i ka minɛn bila yɔrɔ la Bamakɔ waati in na tajiko gɛlɛya ani basigibaliya min Mali kɔnɔ u ko k'olu n'a bila Dakarikaw ka port la ko yaasa Mali yɛrɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ka se ka na n'a ye ko nka k'olu ma fɛn wɛrɛ fɔ n'o tɛ u m'a fɔ u tɛ maa ka minɛn ta u m'a fɔ ko u bɔra a ko la ko komi a kɛra ta olu yɛrɛ bɛ segin u nɔkɔrɔ la u b'a ta yɔrɔ min na fo diɲɛ dan u bɛna n'a ye i fɛ fo Bamakɔ kunu u yɛrɛ bɔra ka kuma wa k'a fɔ fana ko mɔgɔw y'u kɔ don Mali la ko maa tɛ fɛ ka na ni doni ye Mali la ka bɔ kɔgɔji fɛ fala ye o ka nɔgɔn sanu feere de don fu tɛ o n'i y'a jɔ jamana diɲɛ faw ka ca o a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman yɛrɛ ko dɔw tɛn'u ta doni pankuru yɛrɛ la ka na curu an fɛ yan siɲɛ kelen donc nin kuma in nin yɛlɛma ninnu fala ye kunnafoni kɔni a bɔ a n'u k'a k'u sago ye cogo min ka d'u ye k'o fini don a kan na o ka ca Ahmed Si ko olu yɛrɛ minnu y'a kɛ n'u kɔnna k'a ye olu ka bɔlɔlɔ siraw fɛ fala ye u ye bataki kɛ k'a ci olu bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ye aw ye min fɔ tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini anw ye nin de fɔ a ye hakilina min don an ka ko la nin tɛ a ye nin bila a nɔ na yaasa a kana na furugufurugu don an ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ sabula olu bɛ min sɔrɔ an bolo Laginɛ port bɛ yen o Tema fana bɛ yen Lomé fana bɛ yen sira wɛrɛw fana bɛ yen minnu baaraw fana bɛ sen na fala ye donc nin kuma in de tun kɛra kunungo premier ministre ale ni mobili bolila sugu fɛn fɛn n'o olu ye transporteurs ye fala ye a y'u bɛɛ wele kunungo primature la n'o ye premier ministre yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye lafasali jɛkulu min bɛ chauffeurs bolo jamana in kɔnɔ yan n'o ye Sinacor ye ka taa fara Marafa Ture ninnu kan Dramani Kulubali u bɛɛ lajɛlen u welela ka na sa premier ministre ko nin lajɛ in kɛkun ye min ye waati min bɛ bi n'o ka gɛlɛn an ka jamana ma a ka kan maaw ka sigi ka kuma ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na kuma tɛ an ka siraw bɛ cogo min bi minnu bɛ taa donibaw ta ka na ni taji ta ka na ɲɛfɔli ka kɛ u ye kɛnɛ kan ye min ye chauffeur ka ɲɛmaaw ye u ye kuma ta u ko k'u labɛnnen don Marafa Ture ni ale ye coordination nationale des syndicats et association chauffeur conducteur routier du Mali ye ale ko k'u labɛnnen u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na ka faso k'a dɛmɛ n'u ka u se bɛɛ lajɛlen yaasa min ye Mali jamana ye nin ko in ta kana to a la Marafa ka kuma b'a yira sa k'a fɔ ko min ye fasodenw bɛ degun min kɔnɔna na bi transporteurs y'o faamuya kɛnɛ kan ye fana min ye chauffeurs ye u ye laɲini caman kɛ ka ɲɛsin premier ministre ma fala ye u ka convention min ye Musa Bagayogo ye Sinacor tɔgɔla ale ye convention ko kuma fɔ gɛlɛya min bɛ yen ni douane kɔnɔna na AMO ni INPS ko k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ sɛbɛn min yɛrɛ bɛ chauffeur lakodɔn mobili kɔnɔna na u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na sa ko k'o sigi sen kan premier ministre a ka jaabi la ko k'u ni chauffeur bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan waati gɛlɛman in yɛrɛ tɛ dɛ
k'u bɛna fɛɛrɛ de sigi sen kan yaasa sofɛriw yɛrɛ u k'a dɔn k'a fɔ maa minnu filɛ nin n'u bɛ ka bingali ta ka ɲɛsin a ma nin ye u ye yɛlɛmali min don ka ko la gouvernement yɛrɛ fana bɛna yɛlɛmali kɛ a ko k'a b'a ɲini u fɛ halisa u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye laɲini minnu filɛ nin n'u bɔra k'a kɛ ni ala sɔnna a ma a bɛna sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ a nɔgɔnin fɛ o na fɔ u ye min tɛ se ka kɛ o fana bɛ f'u ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ minnu fana na fala ye ko yanni alamisa wɛrɛ cɛ premier ministre ko k'u ka ministresow bɛna u wele ka jaabi di u ma min ye lakanako ta fanfɛla ye a ko wolomasiri tabaw ka fo chauffeur fana k'u fana ka fo kosɛbɛ wa k'u ye laɲini minnu fana fɛn fɛn kɛ nin ye ta ale bɛna n'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka kɛ ni ministresow ye ka sɔrɔ ka jaabi di u ma baara bɛ se ka kɛ cogo min na u kɔni k'a bila u kunna k'a fɔ u ye laɲini dɔw fɔ fala ye o bɛ se ka ɲɛnabɔ ministreso dɔw fɛ o fɛɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u n'o bɛɛ lajɛlen fɔ ka se ka o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan tajiko hukumu kɔnɔna fala ye halisa min ye gawokaw ka gouverneur ye ale ye gawo bɛɛ lajɛlen wele sabula nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya ko in da dumuni ko b'a la cogo min ye tajiko ye o bɛ a la yaasa gawo kana na taa bi dingɛ wɛrɛ kɔnɔ tuguni gouverneur ko sa ko bɛɛ lajɛlen kana i fɛla fɔ n'o ye général de division Musa Moriba Traoré alamisa tɛmɛnen kunun ko a ye gawo ka bɛɛ lajɛlen wele gouverneur salle de réunion kɔnɔna na maire ka dankan fɔlɔ n'o ye Amadu Sidi Ture ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye ale ni Buya Ben Maulud olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan ka taa fara dugudentɔw ni musow ka tɔn ni tɔnjɛkulu ni baarakɛbolo bɛɛ lajɛlen kan fanga yɛrɛ bolofara fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan gouverneur ko sa ko nin kɛkun ye min ye u ka kɔn n'a ma ɲɛ ko tajiko dɛsɛ bɛna kɛ Gawo fɛɛrɛ ni tabari min bɛ se ka siri sen kan o ka kɛ a la min ye taji baara min bɛ ka kɛ bi Gawo kɔnɔna na o fana ka don bɛrɛ la bɛɛ ka sɔn u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa u bɛ ka min mɛn yɔrɔ tɔw la o kana kɛ kuma tɛ sɔngɔ fɛn kana fara o kan a y'a ɲini juraw fɛ baara min bɛ sen na bi u k'u hakili to a la k'a yira k'a fɔ sa ko min ye nin ko in ye gouvernement kɔni ale tɛna jɛn n'a ye Gawo kɔnɔna na cogo si la maa k'a fɔ i bɛ n tɛ san sɔngɔ sigi taji kan nin waati in na gouvernement ye sɔngɔ min fɔ o sɔngɔ bɛ to sen na fo don min ni gouvernement yɛrɛ ko sɔngɔ yɛlɛmana walima n'a kɛra cogo min ko wa ko maa fana b'a ye sa k'i bɛ Gawo taji de ta fala ye ka taa n'a ye fan wɛrɛ k'i bɛ minɛ dɛ wa n'i minɛna ko sariya a b'a ka baara kɛ wa maa mana sɔrɔ o la fana k'a ye k'a fɔ k'e de bɛ ka taji ta k'i bɛ taa di juguw fana ma sariya ye min fɔ k'i kana miiri k'a fɔ ko bɔda bɛ k'i ya a la min ye Gawo gouverneur ye a y'a sinsin min kan kosɛbɛ ko min ye kibaruya jugu min bɛ ka di waliya cɛ jugu minnu bɛ ka kɛ minnu tun y'a yira sa k'a fɔ ko énergie jɔra Gawo kɔnɔna na k'olu tigiw k'u bɛ k'u ɲini wa k'u bɛna u ye k'u bolo da kan ko ka tila ka u ɲangi tuguni a y'a ɲini dugudenw fɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye u ka kɛ ɲɔgɔn faamuyakɛla ye wa ni fɛn o fɛn bɛ yen n'u ma min faamu ale ka da a yɛlɛlen don u ye min ye marabolo baarakɛla tɔw ka da yɛlɛlen don u ye i n'a fɔ u bɛ jɛ ka baara kɛ cogo min Musa Moriba général de division an b'a fɔ Gawo kɔnɔna na jani a sɔgɔlen don a la su ni tile fala ye n'an bɔra yen taji dibangana minnu b'an ka jamana kɔnɔ fala ye fila an b'o jansa bi Sadio Bacili ale fana ye taji feerela belebeleba ye Sadio Bacili funanɲɛni don fala ye ale de ye Baraka Petroleum sigi sen kan san 2006 san min ye Baraka Petroleum ye bibi in na station 30 o de b'a bolo an ka jamana kɔnɔna na camion bɛ se 200 ma min ye Sadio Bacili ye hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ a y'o k'a taala ye fala ye waati ni waati a tun bɛ taji ta n da ye ka taa di dɔgɔtɔrɔsow ma tuma min na kurantigɛba bɛ yen nin funanɲɛni sa ale de ko min ye tajiko ye wa fala ye ayi ko olu bɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ fo jamanadenw ka wasa fo n'a sɔrɔ fɛn min se t'u ye wa a dan tɛ Mali ma koyi sɔɔni k'a bɛ n'i kun bɔ k'i kunda farafinna kan Sadio Bacili an b'a fo a ka wulikajɔ a n'a ka timinandiya la filanan ye maa min ye o ye Bayilal Jige fana ye funanɲɛni ye fala ye musaka kɔni ni kasabi kɛlen don k'a labɔ bi sabula a ye jɛkulu min sigi sen kan sa o tɔgɔ ye ko Corridor Petroleum ale ka taji feere yɔrɔ bɛ yɔrɔ caman Mali kɔnɔna na bi min ye ka taji yɛrɛkɛ ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ o yɔrɔ caman b'a bolo citerne fana o pɔgɔden bɛ a bolo min ye décembre kalo tɛmɛnen décembre kalo san 2023 Bayilal Jige ale ye litiri 450 a y'o ta k'o di wolomasiri tabaw ma k'u ka k'u boloma dɛmɛ Bayilal min ye funusire fana don fala ye a ka sigida n'a ka lamini n'a ka baarakɛlaw u bɛɛ lajɛlen ko maa min don ko wa ko a timinan ka di nin ye fila ye bi fala ye sini fana an na fila wɛrɛ ta k'olu fana fɔ minnu bɛ yen bi
n'u bɛ k'u cɛsiri jamana ka se ka taji sɔrɔ a tɔ an na se olu bɛɛ lajɛlen ma. Jamana mana gɛlɛya fala ye bɛɛ lajɛlen b'i seko kɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min. Centre kolotugumasa o ɲɛmaya bɛ maa min bolo n'o ye Ciyani Fɔnkɔro ye. A ko ni Ala sɔnna a ma min ye sibiri nata in ye o tɛ kalo tile 9 ye sa wa. Biti 7 ye. Kari sa kɛ. Kari de ye tile 9 ye. Sini tɛ tile 8 ye. Kari ko ni Ala sɔnna a ma ko ale bɛna jolibɔn kɛ fala ye. Misi 12 an t'a to Ciyani yɛrɛ k'a ɲɛfɔ. A kɔni bɛ kɛ Misabugukaw fɛ yen. Station Sumayafu kɛrɛfɛla la kolotugu so min bɛ yen n'o ye Ciyani Fɔnkɔro ka yɔrɔ ye nɛgɛ kanɲɛ 10 wa a bɛ taa anw sɔrɔ yen. Ne kɔni bɛ biɲɛw cɛ ka na n'a ye Jani na yan. An ka taa fɛ. Alhamdulilayi rabil alamin. N ka foli bɛ maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O la maliyɛnw i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen b'a kalama an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ba Maliba. A bɛ waati bɔ a bɛ san caman bɔ an bɛ gɛlɛya ni degun caman kɔnɔ. Tɔɔrɔya caman ye an ka jamana sɔrɔ a ye jamana kɔnɔdenw sɔrɔ. An bɛ tasibila kɛ k'a ɲɛsin maliyɛn fɛn fɛn ye tɔɔrɔya sɔrɔ nin kɛlɛ in kɔnɔ. Minnu soma yɛlɛmana walima minnu ka mɔgɔw minɛna an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Minnu fana bɛ bolo la an bɛ Ala deli Ala ka u ɲuman segin ka na anw cɛ la. An bɛ foli ta k'a ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma le général Assimi Goïta a n'a ka gouvernement a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ fo. Mali cɛkala baarakɛla bɛɛ lajɛlen folen don maliden bɛɛ lajɛlen folen don. An bɛ foli fana kɛnɛkɛnɛ k'a ɲɛsin dugutigiw ma k'a ɲɛsin laadatigiw ma k'a ɲɛsin diinɛ ɲɛmɔgɔw ma. An bɛ foli kɛnɛkɛnɛ k'a ɲɛsin gouverneurs ma k'a ɲɛsin maires bɛɛ lajɛlen ma. Ni Ala sɔnna a ma jamana ko don k'a ɲini maliyɛnw fɛ hali sisan an bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i seko kɛ. N'Ala ye i kɛ dɔnniba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Ala ye ne ka baara kɛ dɔnni ye. O dɔnni hokumu kɔnɔ ne fana ka se ye jumɛn ye? Duwawu ani sarakati bɔ. Maliyɛn e fana e min tulo bɛ ne na e min ye ne kanuba ye e min ye jamana kanu e seko ye jumɛn ye k'a kɛ jamana ye? I jija i ka o kɛ. O hokumu kelen kɔnɔ ni Ala sɔnna bɛɛ lajɛlen bɛ ne dɔn ne bɛ to ka sarakati bɔ jamana ye. Awa ni Ala sɔnna jamana ka gɛlɛya kosɔn jamana ka degun kosɔn mɛnna ɲɛɲini na Ala ye sɔnna ka sira don ne kɔrɔ. O la maliyɛnw ni Ala sɔnna a ma Ciyani Fɔnkɔro alias kolotugumasa ka bɔ Bankas ni Ala ka jɛ ye ani ne woloba Aja Fatumata Togo ka jɛ ye inshallah n bɛna misi 12 faga jamana tɔgɔ la. N bɛ segin a kan n bɛna misi 12 faga jamana tɔgɔ la. N bɛna misi 12 faga jamana tɔgɔ la maliyɛnw tɔgɔ la maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Afrique bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la walasa an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ. O ye ne Ciyani Fɔnkɔro se ye ka yamara ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka maliden bɛɛ lajɛlen wele i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. I ye silamɛ ye o i ye chrétien ye o i ye laadatigi ye o i ye dozo ye o i ye soma ye o dɔnnibaa bɛɛ welelen don artiste bɛɛ welelen don cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen welelen don faama ni fantan ka fara jinɛw kan ka fara adamadenw bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ lajɛlen de welelen don nin kɛnɛ in kan. N b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin don in kana fɔ mɔgɔ si kɔ. Don jumɛn don ni Ala sɔnna ma dimanche le 9 novembre kalo kura tile 9 dimanche sɔgɔmadan fɛ 9h waati an bɛna misi 12 faga jamana tɔgɔ la ka duwawu kɛ jamana ye ka tila ka duwawu kɛ maliden bɛɛ ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bɛɛ. O la maliyɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen invitelen don. Nin message bɔra a balimakɛ kolotugumasa Ciyani Fɔnkɔro baara ni bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Bamakɔ Musabugu station Sumayafu ɲɛsinnen bɛ an ka centre yɔrɔ kura min ma ni Ala sɔnna an ka yɔrɔ kura min bɛ ka jɔ sarakati bɔ in baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka bɛɛ ye. Ni Ala sɔnna an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ni sababa bɛɛ. Ni mɔgɔ min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sarakati bɔ in kun kan i bɛ weleli kɛ 94 02 00 00. Ni Ala sɔnna a ma dɛmɛ ɲini tɛ dɛ ne ko n bɛna sarakati bɔ jamana ye e se fana ye min ye i bɛ se k'a kɛ dayɛlɛlen don bɛɛ ye. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka jamana basigi sɔli Ala rasuli.
kangabagaw fɛ yen kamiyon dɔ taara ka boli laban ba kɔnɔna na ka maa kelen fa b'a dɔn k'a fɔ ko kangaba ale marabolo kɔnɔna na min ye baki ye ale de bɛ maaw ta a bɛ mɔbili girimanw ta a bɛ mɔbili fɛgɛmanw ta maaninfinw a b'olu fana ta ka ba tigɛ n'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba joliba sanfɛ samayakaw fɛ yen n'u ka komini kɔnɔna na waleya in kɛlen sa perefe kɔni y'a ɲini dugudenw fɛ u k'u hakili sigi yaasa min ye su ye ale bɛ se ka ye cogo min o y'a sɔrɔ a kun ye wolomasiri tabaw olu bila ka taa kɛnɛ kan ye ale ni sapɛri pɔmpiyew ka se ka taa lajɛ a dugusajɛ min ye perefe yɛrɛ ye a yɛrɛ taara kɛnɛ kan ye ka taa i ɲɛda yɔrɔ in ka fala ye o la sa a yera k'a fɔ ko min ye sitɛrni kamiyon in ye ale kɔni a dontɔ baki de kɔnɔ fɛrɛw y'a bila a maɲɔgɔnlaw si ma se ka jɔ tuguni a taara dafiri maa kelen kɔni a yera sa k'a fɔ ko olu bina ji la min ye mɔbili yɛrɛ bolibaa ye o ɲinina o tuma ye nka sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kelen o de kɔni o fatura mɔbili yɛrɛ de kɔni dɛsɛra pewu a fɛrɛw m'a minɛ waati min na a bɛ ka don baki kɔnɔ a sina ka karabuti ka taa bɔ ka bi ten perefe ale kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin fure ma a n'a ka sow bɛɛ lajɛlen ka dugawu donkew ye ko ala ka ale dayɔrɔ sumaya k'a ɲini dugudenw fɛ u k'u hakili sigi sa min ye fure in ye a bɛ se ka ɲini ka ye cogo min sabula a na kɛ i n'a fɔ mɔbili bolila yɛrɛ ale kɔni tora ko in senfɛ perefe y'a yira o la sa k'a fɔ ko mɔbiliw kɔni donni cogoya la sa u nana fɛɛrɛ kura sigi sen kan yaasa baara kɛcogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na nuga komini kɔnɔna na ɲininiw kɔni tora sen na min ye perefe ye ale yamaruya di sa baki ale ka se k'a ka baara tɔw kɛ min ye kuruntigiw ye ale ni bozo minnu bɛ yen k'olu kɔni ka ɲinini to sen na kangaba ale marabolo la rezo n'o ye telefɔni ye mali tɛ orange fala ye tomiyakaw fɛ yen k'a ɲaaminen a ɲaaminen don bamakɔ yan yɛrɛ o tomiyan kɔni ko sa k'olu ta kabini juye kalo tile 26 ko min ye ko in ye ko a bɛ sen na u y'a yira k'a kɔni kɛlen don ka ko caman gɛlɛya bi u bolo welewelemada de kɛlen don sa orange mali fɛ sa a ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka se tomiya ka taa lajɛ baara in bɛ se ka sigi a nɔkɔrɔ la cogo min na hakili jagabɔ o bɛ ka kɛ kucalakaw fɛ yen barosigi senfɛ barosigi maa to sa sifinw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na baara in daminɛna kabini ntɛnɛn tɛmɛnen kucala maa caman bɛ olu nana baara bolofara min bɛ ale ni PNUD ni finiyapu maaw ni UNESCO olu de kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa min ye mɛri 30 ɲɔgɔnna olu n'u ka bolofaraw k'olu fara ɲɔgɔn kan yaasa cogoya min na u bɛ se ka baara kɛ fala ye kununko min ye kamerunikaw fɛ yen jamanakuntigi fanga ta ko segina a y'o kɛ polibiya a donna jɛrɛ kɔnɔna na sa jɛrɛ min na maa minnu bɛ yen n'olu ye maa 5 min bɛ yen n'olu tɛmɛna san 40 ka fanga la a donna o jɛrɛ in kɔnɔna na kununko u ka assemblée nationale la sa kalikasiyɛn baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra yen u ka assemblée ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka sɔrɔ ka sɛbɛn d'a ma sɛbɛn b'a yamaruya nin waati in na sa a ka se ka baara kɛ n'o o ye a ka protocole de signature yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye cadikaw fɛ yen maa 33 o de tora bingali senfɛ bingali min kɛra kabila 2 ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛw sigira sen kan sa yaasa nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na sabula maa caman y'a yira k'a fɔ ko nin kabila ninnu kɔni maa si tɛ se k'a faamuya mun bɛ se ka kɛ kɛlɛ kun ye u ni ɲɔgɔn cɛ nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sabula jamana ɲɛmaaw ni maa ɲɛmaa minnu bɛ a yɔrɔ la ani togodala ɲɛmaaw olu y'a yira sa ko kɛlɛ in kɔni bɛɛ kɛra kɔlɔn dɔ nɔfɛ wa dugukolo ko kuma ko o de fana bɛ a la yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn sa u ka jamanakuntigi ale ye minisiriw ni maa mafalenw bila ka taa kɛnɛ kan ka taa sɛgɛsɛgɛli ani wolomasiri tabaw yaasa nin ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na cadikaw olu fɛ yen nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna nɛgɛ kanɲɛ 21 kunnafoni bɛ segin ka na jani ale kɛnɛ kan ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman kɛ sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'a d'an ma a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛni